An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ mun na aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔ kan kibaruyaw kan aw dangan na bi dɔgɔkun na kibaru kumabaw filɛ nin ye jagokɛlaw tɔgɔla so minnu bɛ G5 Sahel kɔnɔ u ka lajɛrɛba tako fɔlɔ baaraw daminɛna a kɛra hôtel Sheraton na Bamakɔ ka bɛn ni tɛnɛ tɛmɛnen na ye farajɛla tɔnba ni o ye Union Européenne ye a tɔgɔla lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen nana bɔ an fana karamɔgɔ la Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara a kɛra ka bɛn ni tɛnɛ tɛmɛnen na ye Bangoni Janginɛbugu la jagokɛlaw tɔgɔla so minnu bɛ G5 Sahel kɔnɔ u ka lajɛrɛba tako fɔlɔ baaraw daminɛna a kɛra Bamakɔ hôtel Sheraton na ka bɛn ni tɛnɛ tɛmɛnen na ye a lajɛrɛ ɲɛmaaya tun bɛ minisiri bolo min ka caw ɲɛsinen don jako ani usine kow ɲɛnabɔli ma ka fara maaba caman kan ka bɔ G5 Sahel kɔnɔ Sherifula Jabaraniso tɔgɔla baara in sereyara Maritu Jalo de fɛ a n'a ka jatala Samba Tarawele an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ ni tile fila réunion ye ni Bamako de sugandila k'a kɛ ye a bɛna kɛ sababu ye jamana 5 minnu bɛ G5 Sahel la olu chambre de commerce k'u sigi ka kuma baara minnu kɛra san 2018 kɔnɔ ani minnu bolodalen no san 2019 ni tile fila kɔnɔna la bi ye ouverture ye baara bɛna continuer bureau bɛna baara kɛ o ye baara mun kɛ salon 2018 la o bɛna o lajɛ ko discussion kɛ ko valider baara kura mun bɛna kɛ 2018 la o fana bɛna projeté o fana bɛ valider sini pour que G5 Sahel l'union des chambres de commerce de G5 Sahel ka lakodɔn tuguni kosɛbɛ laɲiniw dɔ kɛra k'a fɔ ko ka audience ɲini les plus autorités fɛ pour ka taa G5 Sahel présidentu la an bɛ fɛ ka mun kɛ fana ko présidentu la a ka lakodɔn comme ça baaraw senfɛ an ka kɛ partenaire ye quoi. Ni jamana 5 chambre de commerce ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi sen kan o bɛ na kɛ sababu ye ka fantanya kɛlɛ ka sɔrɔ bolow caya walasa denmisɛnw ka basigi dɔ ka bɔ tungana taga la ni ka dɔ fara fantanya kɛlɛli kan fo k'a dɔn k'a fɔ ko G5 Sahel créera chef d'état fɛ Tchad, Niger, Burkina, Mali u bɛ aspect mun traité politique ni sécurité ko la c'est vrai qu'ils ont des aspects aussi économiques mais an y'a laɲini k'a fɔ ko o aspect ninnu secteur privé mɔgɔ de kan ka o baaraw kɛ ka investissement kɛ jamana ninnu kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ la les grands projets structurants n'a b'u bolo an bɛ bila o kɛrɛfɛ ka a waleya ni y'an ka denmisɛnninw lajɛ bi minnu bɛ taa kɔfɛ k'u bɛ taa fɛnw ɲini caman bɛ to kɔgɔji la ni mun y'o sɔrɔ o bɛ taa kɛ djihadiste ye o bɛ taa kɛ terroriste ye nin bɛɛ ye fantanya ni baara sɔrɔbaliya de bɛ mɔgɔ caman poussé a la an y'a miiri k'a fɔ ko lutter contre l'insécurité la a moyen dɔ ye de ka économie locale ninnu développer sigida ninnu k'u yiriwa ka baara di denmisɛnninw ma ka baara di mɔgɔw ma a bɛ kɛ sababu ye minnu bɛ bɔ ka taa kɔfɛ u bɛ to yan a bɛ kɛ sababu ye u bɛ taa minnu démarcher ko kana fara u kan ka taa kɛ djihadistes ni terroristes ye caman bɛ b'o la donc comme chef d'état ye a ɲini partenaires k'u dɛmɛ ka force dɔ créer u b'a fɔ ma ko force G5 Sahel ka sécurité lakana mais o sécurité lakanatɔ ni projet développement caman kɛra a sen fɛ ka taa a bɛ baara de nɔgɔya ka investissement baw kɛ jamana ninnu bɛɛ kɔnɔ i n'a fɔ Mauritanie nɔrɔlen bɛ Mali la Mali nɔrɔlen bɛ Burkina la Burkina nɔrɔlen bɛ Niger la Niger nɔrɔlen bɛ Tchad la ka jɛgɛw yiriwa yɔrɔ bɛɛ la ka baara di denmisɛnninw ma ka fantanya kɛlɛ a bɛ sécurité ko basigi kosɛbɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ baara caman bolodalen no ni tile fila in kɔnɔ minnu bɛna kuncɛ ni yala yala ye ka se jamana ɲɛmaaw ma walasa baara minnu kɛra ni tile fila in kɔnɔ ka o jaabi d'u ma farajɛla tɔnba Union Européenne ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen nana bɔ an fana karamɔgɔ la Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara tagama in yɛrɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ o de ye kana foliw kɛ a la ani ka labana ka hakili falen-falenw kɛ jamana yɛrɛ lahala kan cogo min na fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ o la ɲɛtaga koɲɛw ka se ka sabati walasa ka faamuyaliba sɔrɔ o tɔ la an ka Luti Sidibe ka sɔrɔlenw lajɛ
An bɛ Ala tanu Union européenne ka ambassadeur représentant spécial pour le Sahel o de kun nana ka na Oustaz fo a kɛli min kɛra Mali au Conseil islamique président ye ka na foli bila la ka na barikada bila la donc vraiment an y'a faamuya k'a fɔ Mali hami b'u yɛrɛ la Mali hami tɛ maliyɛnw dɔrɔn la a hami b'olu yɛrɛ la donc ani u ye baro kɛ Mali kibaruya kan ani jamana yɛrɛ bɛ kibaruya min na k'a lajɛ don nataw la ni Mali silamɛw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara jumanw kɛ pour que vraiment jamana basigi ani sabati ka segin ka na jamana kɔnɔ i n'a fɔ o de ye président yɛrɛ ka mandat sigilen don min kan n'o ye ka jamana basigi ka jamanadenw don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ pour que Mali tun bɛ cogoya min na an ka se ka segin o kan donc an y'a ye an n'u bɛ hakilina caman na président fana u fana tun tɛ fɛn minnu dɔn a y'olu caman kibaruya d'u ma donc vraiment a rencontre an bɛ se k'a fɔ a fisayara vraiment an ye ɲɔgɔn faamuya ko caman na ni Ala sɔnna a ma don nataw fana la donc a bɛ lajɛ an bɛ se ka fɛn minnu boloda pour que jamana bɛ basigi quoi donc réunion in tun b'o de kan. Silamɛ tɔnbolo fara min bɛ Kati cercle kɔnɔ ni a ɲɛmaaya bɛ Mamadu Sangare bolo u nana bɔ an fana karamɔgɔ la Seydi Sherif Ousmane Madane Aidara ni ka tɔn yɛrɛ bonya da a kan ani ka u ka dɛmɛ yira a la fɛn min sɔrɔla o kɛnɛ ka Luti Sidibe bolo an ka ɲɛmada o fɛ. Ka sanga ni Mali alisilamiw ka faraɲɔgɔntɔnba au Conseil islamique du Mali ani Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw ka faraɲɔgɔntɔnba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ anisaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa an'an karamɔgɔ a Seydi Sherif Ousmane Madane Aidara ka laseliw ye diinɛ walawalali bunakun kan minnu na kuma ni kuma a bɛ adamadenw la su ne ka kɛ baaraw kan minnu bɛ bɛn nati yafa ɲɔgɔnmɔ bolodi ɲɔgɔnmɔ cogo min na jamana bɛ se yiriwa ni tɔnba min ni a bɛ Kati mara kɔnɔna na ni a bilama tɔndenw bɛ taa jɔ mɔgɔ 100 caman na minnu tilankɛ bɛɛ lajɛlen ye funankɛninw ye o nana bɔɲɔgɔn kɛ an fa an'an karamɔgɔ a Seydi Sherif Ousmane Madane Aidara ye ni dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na ni kɛnɛ in sigikun de walasa ka se ka na tɔn in kuntilennenw ɲɛfɔ a jɔsenw ani a bɛ baara kɛ cogo minnu na dakuruɲɛ kelen k'a ta ni k'a kalifa ba Madani den ni Bayisa Tarawele den na an fa an'an karamɔgɔ a Seydi Sherif Ousmane Madane Aidara mɔ a ka duwawu kɛ o ye cogo min na tɔn in bɛ se sinsin laɲini minnu bɛ o la a bɛ se sabati cogo min na wa o ma bɔ kɔrɔfɔw kɔnɔ fa o ka bonyamasegi ta k'a ɲɛsin sherifukɛ mɔ ka sanga ni danaya min tara ka da a kan ne k'a kɛ Mali silamɛw ka faraɲɔgɔntɔnba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛmaa ye ni ka sɔrɔ ka duwawu kɛ a ye baara in ta fanga Ala bɛ se ka nɔgɔya a bolo cogo min na. An nana bonyamasegin kɛ an ka karamɔgɔba ye n'o ye Sherif Ousmane Madane Aidara cɛ kelen min ye silamɛya wara k'a daminɛ Mali la fo Amérique dans le monde entier mawludu mɔgɔninfin ka mawludu dɔn ale de sababu don ka hadamadenw bila u ka baya ta ka tilen silamɛya kɔnɔ ale de y'o kɛ bi na denmisɛnninw de ye silamɛya wara anw bara k'anw dusu suma ka relève ta an nan'o de ye bonyamasegin k'a ye k'a ɲini Ala fɛ Ala ka baara in nɔgɔya bolo a ye jama min fara yɛrɛ Ala kana janfa mɔgɔ b'a la. Sirifukɛ nalen a kɛra sababu ye bi ɲɔgɔn neni ɲɔgɔn dɔgɔya ɲɔgɔn buruja Kati bi o banna anw ni ɲɔgɔn cɛ o la kalanbulon y'a ye ni maa ni foli ka kan Sirifukɛ ni foli ka kan ka n'an ɲɛ d'a kan k'an ka layidu d'a ma k'a fɔ an b'a kɔ diinɛ ɲɛ t'a la fo ka taa se saya ma. Ba Madani den ani Bayisa Tarawele den sani a ka Ala wele ni duwawu sanuma kalali ye a y'a yira k'a fɔ ko nin ye kɛwale ye min ni a laɲinina alisilamɛya diinɛ fɛ kosɛbɛ baw ka taama ka taa bɔ e maninfiɲɔgɔn ye a b'a to ni a tinw bɛ don ɲɔgɔn na. A nana ka hami o hami tɔ la min Ala ta bɛ bɛn Ala k'o bɛɛ dilan ye Ala k'a n'aw sutura Ala k'a n'aw wasa denmisɛnw Ala ka barika d'u la n denw Ala ka barika d'u la minnu bɛ tunga fɛ Ala k'u sɔn minnu bɛ so fana Ala k'u sɔn Ala ka limaniya to an bolo Ala k'an kanu to ɲɔgɔn na ni Ala sɔnna nin tɛna bɔ an kɔnɔ asara bɛ Ala de bolo mais nin tɛna bɔ Aidara kɔnɔ jamana in Ala k'a basigi tiɲɛnikɛlaw Ala k'u dɛsɛ tiɲɛnikɛlaw Ala k'u dɛsɛ jamana in Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ Ala ka bɛn don a kɔnɔ Ala ka kelenya don a kɔnɔ Ala k'o k'an ye kira yɛrɛ bonya kama sɔli ala rasul. Dɔɔni de bɛ kɔnɔdeni se pan na an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni tɔn in ka sanga ni o ka wulikajɔw ye dɔn ta ka wuriya yɔrɔw 12 de bɛ o bolo minnu bɛ wele ko kalanbulon o minnu kɔnɔna na o bɛ wulikajɔw la su ani tile
Alisilamɛya diinɛ ni k'a ɲɛfɔ ni k'a cari dugukolo sanfɛ ni kɛnɛ baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni duwawu sanuma kalanni ye k'a ɲɛsin ba Maliba ma cogo min na bɛn keleya yafa ɲɔgɔnmaw bɛ se sigi ka na a kɔnɔna na cogo min na. Maliyɛnden minnu sigilen don Faransi jamana kan u bɛ taamala an fɛ yan nin wagati na ni o ye colonie de vacances ye min senfɛ u nana bɔ an fa n'an karamɔgɔ la Seydi Sherif Usman Madani Aidara. Nin baara ninnu bɛ hakili ɲuman bɔra Pɛnda Jaguraga de la walasa taamaden ninnu ka se ka u bɔyɔrɔw dɔn. Luti Sidibe ka sɔrɔlenw don. San o san denmisɛnninw an bɛ na n'u ye ka bɔ Paris u ka n'u faso dɔn u jujɔn dɔn k'u bɔkolo dɔn k'u danbe dɔn. Yani an ka fɔlɔ région kɔnɔnaw na ka taa an ka seko n'an ka dɔnko ka taa o yira denmisɛnninw na an bɛ fɔlɔ ka foli bila an ka autorités la fɔlɔ sabula denmisɛnninw k'u to Faransi u b'u ye télé la mais n'u nana an bɛ occasion d'u ma walasa u n'u ka faamaw ka se ka ɲɔgɔn dɔn u nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ka min bɛ f'u ye yen nɔ n'u yɛrɛ nana faso la n'u nana ka na réalité min yɛrɛ mun ye o faso la walasa n'u seginna a bɛ faso kanu du dusukun na k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye jamana barikalen jamana kɔrɔtalen don maabɔw bɛ jamana in kɔnɔ yan su ni tile u bɛ dugawu la jamana in ye jamana min bɛ dangan na ɲɛ dogolen tɛ diɲɛ maa si la min bɛ f'u ye diɲɛ teleso wɛrɛw la Mali kunkanko la n'u yɛrɛ nana o yɛrɛ bɛ na réalité yɛrɛ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko jatigɛ bɛ Mali la sinankunya bɛ yan hali sini Mali b'a taabolo kɔrɔ la an b'an ka sara bila Maliyɛn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ Maliyɛn bɛɛ ye faniba ye bɛɛ ye miseli ni jiseli. Donc ani denmisɛnninw bɛ yan sisan pour que kan'u faso yir'u la k'u taabolo yir'u la donc o kɔnɔna la sisan wa n ko an tɛ se ka taa bara n'an mana an ka karamɔgɔ fo n'o ye Sherif Usman Madani Aidara ye au conseil islamique président donc o de y'an nakun ye visite de courtoisie an ye nisɔndiya sɔrɔ an nana a y'an bonya k'an karama ni denmisɛnninw yɛrɛ bɛ yan vraiment u kɔntana. ADN Mali bureau tun bɛ tile 3 kalan min na a kuncɛli baaraw kɛra ka bɛn ni kari tɛmɛnen na a jabala la Banwani Jangɛnɛbugu la a kɛra maa min ɲɛna Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Ali Amidu Badini de tun don a n'a ka jatala Abdulaye Sogodogo an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. Mara kɛcogo ɲuman baaraw bolodacogo la k'i ka bureau exécutif maa kelen kelenna bɛɛ jɔyɔrɔ n'a ka kɛta ni de ye dakun ye tile 3 dɔɔni Gaburuyali bolila mun kan o kadara kelen kɔnɔ ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛra silamɛya dɛmɛtɔn Ansar tamasiyɛnw kan n'o bɛ wele ko logo ni ka walawalali kɛ a kuntilenna n'a ka laɲiniw kan fo ka taa bila a ka sariya gafew kan n'o ye statut ni règlement intérieur ye. Mais kalan tile 3 in dɔra mun kan o ye Ansar dini yɛrɛ a miiriya ye mun ye kama a lasiri la mun de ɲinitɔ don diinɛ fɛ mun de ɲinitɔ don u ka baara fɛ ani Kuran a ka bɔ an bolo o bɛ se ka jɛnsɛn cogo min ani silamɛya ani jogo ɲuman bɛ se ka jɛnsɛn cogo min maintenant an ye kalan da o ka fɔlɔ kalan filanan ye mun ye n'a bɛ fɔ an ka logo miiriya yɔrɔ Elhaji Kante bɛ yan ale yɛrɛ kɛra o karamɔgɔba ye ani an ka président ba olu hakili jiginna ka na hakili jigin karamɔgɔ yɛrɛ ye min fɔ o kan ka min logo yɛrɛ daminɛ ni miiriya min b'a kɔnɔ o hakili jiginn'o la donc bɛɛ kalann'o la o ka se k'o jɛnsɛn an ka yɔrɔ bɛɛ fɛ dans tout le monde silamɛ bɛɛ k'a se k'o yɔrɔ faamu an tilala ka bureau national fana mission jumɛn dira ma cidenw de don ci jumɛn dir'u ma o k'o ci kɛ ka tila k'a lajɛ o ci u bɛ se k'o nafa cogo min bɛɛ jɔyɔrɔ an ye tile 3 de kɛ bureau national k'a ta président ba la président danga la trésorier ka bɛɛ jɔyɔrɔ f'i kelen kelen bɛɛ ɲɛna bɛɛ k'i jɔyɔrɔ faamu. minnu gɛrɛsɛgɛ donna ni kalan na n'o ye Mali Ansaru bureau exécutif maaw ye o ye ni kalan tare ni ka sabu ɲuman fo n'o y'an fa n'an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Aidara ye o ko nin na kɛ yeelen ye u bolo yaasa Ansaru tɔn ye danaya mun da o kan o ka se k'o baaraw kɛ wasa ani kunnawolo kɔnɔ ni ka silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛta sabati. An ye ni kalan min kɛ tile 2 in na a ye faamu caman di an ma kalan in dabɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɔrɔn ni kɛra ɲɛmɔgɔ ye fo ka sɔrɔ dɔnni dɔ de b'i la min bɛ e ni kɔmɔgɔ cɛ min b'a to a bɛ se ka kɔmɔgɔ ka ŋɛɲɛ ku a ka se k'a dɔn ka fɔ ko vraiment ni ye karisa bila yɔrɔ min na a b'o jɔyɔrɔ fa pour que an ka se k'an ka jɔyɔrɔ fa baara minnu kalifara an ma o de kama an ye mɔgɔw ɲini mɔgɔ min bɛ se ka an lakɔgɔ baara min kalifara anw ma an ka se k'a kɛ ka sɔrɔ a dɔnni n'a faamu b'an na o la vraiment an y'o o baara min kɛ tile 3 in kɔnɔna na an ye hakili dɔnyɔrɔ caman sɔrɔ baara in na wa a ye faamu caman di anw ma
a ye kunnafoni caman da an ma an kan ka baara kɛ cogo min na walasa mɔgɔ minnu ye danaya da an kan o ka se ka danaya fayɔrɔ sɔrɔ. Anw karamɔgɔ ye nin tile 3 formation min laɲini an ye n'an sera k'a kɛ formateur in fana ka na nin baara ɲuman in kɛ an kun tiɲɛ na an y'a hakili donyɔrɔ sɔrɔ a la an y'a hakili donyɔrɔ sɔrɔ baara kɛcogo ɲuman na an kun b'a kɛ cogo min na ni o t'a ye formateur y'a pɛɲɛ yira an na o kuma sisan ne kɔni bi an ka bureau mɔgɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fo ka formateur yɛrɛ fo k'a barika da a n'a ka cɛsiri a n'a ka baara kɛcogo ɲuman a n'a ka nisɔndiya an kɔrɔ hali diyagoya de bɛ kuma de formateur in bolo ne yɛrɛ min ti kuma a bɛ n ɲininka n bɛ n ka fɔtaw fɔ tiɲɛ yɛrɛ de la ni yɛrɛ de ye formateur ye n'i y'a mɛn formateur ni ne don. ADN Mali maa ɲɛma y'a yira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ ko ni dɔnni gaburuyali kɛnɛ dabɔra mun kama k'a baaraw kɛra wasa ye ko baw u ye karamɔgɔ jolen sɔrɔ mun ye faranfasiyali caman kɛ o ye mara kɛcogo ɲuman kun kan n'o na kɛ sabu ɲuman ye k'u dɛmɛ u k'u jɔyɔrɔ fa silamɛya dɛmɛtɔn ansaru baaraw la. An ka formation in n'an ye a sigi sen kan hakililan don mun bɔra congrès de la ka baara minnu bolodara ka d'a ma formation b'a la donc formation na a kan ka daminɛ sanfɛ fɔlɔ ni o ye ɲɛmɔgɔya bureau yɛrɛ ye n'a f'o ma comité exécutif national donc formation in an ye a sigi sen kan faamuya caman sɔrɔla a la kosɛbɛ formateur a b'a ka baara dɔn komi a ka baara ye formation de ye bon an yɛrɛw fana ye faamu caman sɔrɔ baara la bon an dalen b'a la ni Ala sɔnna nin bɛna yɛlɛma caman don baaraw la parce que mɔgɔ caman bɛ bureau in na olu ma deli ka bureau national baara kɛ caman tun tɛ a ka jɔyɔrɔ dɔn k'an ka baara kɛ ka da yɔrɔ min na mais sisan alhamdulilayi faamuya caman sɔrɔla. Bonyamasegi ani waleɲumandɔn foli caman kɛra bureau exécutif national maaw fɛ k'a ɲɛsin kalanfa ma n'ale tɔgɔ ye Dede Kulibali ka da ka baara ɲɛdɔn kan ni ka sɔrɔ ka fatiya ta ka ni tile 3 kalan baaraw kuncɛ. Walasa jamanadenw ka se ka kan ni balontanw lajɛ lafiya kɔnɔ Shirifula Jabaranso ɲɛmaayaso ye écran géant dɔ bila u ka bolo kan o ministre Modibo Keita da la an ka ɲininikɛlaw ye munumunu saliw kɛ a yɔrɔ la yen Boubacar Tarawele ani Fuseni Keita de kun bɛ an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. I n'a fɔ a bɛ fɔ kɔrɔlen cogoya min na Shirifula tele ale bɛ kobaw bɛɛ kɛnɛ kan o hukumu kɔnɔna na min ye CAN 2019 min bɛ ka kɛ Misira jamana kan nin wagatinin na télévision Shirifula ɲɛmaayaso kɔni ye hakilina sigi sen kan o tɛ dɔwɛrɛ ka se ka écran géant sigi min b'a to Shirifula tele filɛbagaw o bɛ se ka bɔ ɲɛnafin na ka balontan lajɛ a nɔngɔnni yɛrɛ la ko minnu bɛ kɛ a ko kɛnɛ kan maaw ka se ka bɔ a kalama a bɛ kɛ stade omnisport Modibo Keita donda yɛrɛ la. N'i y'a jateminɛ a bɔra ɲɛmɔgɔyaso an ka ɲɛmɔgɔyaso yɔrɔ n'o ye commission de gestion ye comme Shirifula TV ka laɲiniba ye ka kɛ Mali population yɛrɛ de kɛrɛfɛ donc du coup o hukumu kɔnɔna la u y'a ye k'a fɔ n'u ye écran géant belebeleba ninnu bila en place jama bɛ se ka kafo o yɔrɔ la mɔgɔw bɛ se ka match filɛ bonya ni karama kɔnɔna la. An bɛ min fɔ téléspectateur o de ye mɔgɔw ka bɔ massivement an ka na 3e place ni finale la parce que Shirifula yɛrɛ kelen don ka kobaw bila en place ni Ala sɔnna a ma a tɛ kɛ basi ye min n'a bɛ dɛsɛ. N'i ye baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ i bɛ hakili jagabɔ de kɛ min ka di adamadenw ye n'a ka ɲi i bɛ taa o sira fɛ an y'a ye k'a fɔ balontan tɛ ko denni ye bi diɲɛ kɔnɔ ni Coupe d'Afrique bɛ yen min bɛ diɲɛ bɛɛ concerné parce que an b'a dɔn farafinw ta de don mais hali tubabuw bɛ k'a lajɛ anw fana kan ka taa o sira fɛ min b'a to maliyɛnw u bɛ lafiya. Lafiya tɛ dɔwɛrɛ adamaden dɔw bɛ yen olu yɛrɛ ka ballon lajɛ jama la o de ka d'u ye kosɛbɛ a b'u nisɔndiya ani dɔw yɛrɛ fana bɛ k'a lajɛ télé la télé min ka bon kosɛbɛ o fana b'u nisɔndiya donc an ye partenariat kɛ ni entreprise dɔ ye minnu sera ka an dɛmɛ ka se ka nin fɛn nin sigi sen kan d'abord an bɛ équipe commerciale de fɔ sabula olu ka hakilina de don ka tila ka équipe technique fɔ olu fana sera ka bila sen kan an kɔni ta ye dɛmɛbagaw de ye n'o ye commission de gestion ye an bɛ an tɔɲɔgɔnw bɛɛ fɔ sabula kabini kan ni tile fɔlɔ fo ka taa se final bɛna se jumadon bi an bɛ demi final kɛnɛ kan match o match tɛmɛna a bɛɛ kɛra yan an y'a ye mɔgɔw bɔra tile kɔrɔ ka na match in lajɛ an y'a ye mɔgɔw bɔra san kɔrɔ ka na lajɛ o kɔrɔ k'a fɔ fɛn min kɛra a bɛnna maliyɛnw ma an y'u ka conseils fɛnɛ dɔw yɛrɛ ko don n'a nataw la an ka se k'a kɛ hali burusi kɔnɔnaw na donc vraiment o ye fɛn dɔ de ye min a b'i ka baara diya i bolo donc an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ barikada
k'a ɲini ala fɛ kan dɔwɛrɛ min bɛ nalen an ka se ka fɛn kɛ min ka bon ni nin ye. An b'a fɔ ko nin ko in jama kɔni bɛ ka bɔ kosɛbɛ ka se ka taa a ko in seereya wa Sherifula tele ye baara yɔrɔ ye min ɲɛsilen don malidenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ k'u to Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ cogoya min na. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan Kafunɛ Bacili ka sɔrɔlenw don. Senegal jamana kɔnɔ jiriba dɔ bina politiki ko bina kun kan Ousmane Tanor Dieng Senegal politiki ko tariku kɔnɔ glomanba dɔ don ala y'a minijiw dɔgɔya Faransi jamana kɔnɔ yemi ni a kun bɛ bana furakɛ sen fɛ k'a si to san 72 la Senegal fanga ɲini tɔn Parti Socialiste Sénégalais o sɛkasi dondon kun don kabini ni san 2000 daminɛ waati fo ka na se a nin bini na a kun sen dalen don Senegal jamana ɲɛmaa kɔrɔ Léopold Sédar Senghor ani Abdou Diouf sendanɔ la ka sanga ni Ousmane Tanor Dieng ka saya ye a ka fanga ɲini tɔn Parti Socialiste Sénégalais dagayɔrɔ la Ousmane Tanor Dieng a n'a y'a sen da jamana ɲɛmaa kɔrɔ minnu sendanɔ la ni o ye Léopold Sédar Senghor ani Abdou Diouf ye ni cɛba ninnu ja bɔra k'a tugutugu ɲɔgɔn na fanga ɲini tɔn dagayɔrɔ la walasa ka se k'o kɛ tasibila ye san 1996 san fanga ɲini tɔn Parti Socialiste secrétaire fɔlɔ kun don wa a tora ɲɛmaaya la fanga ɲini tɔn Parti Socialiste kunna fo ka se a nin bindo ma Ousmane Tanor Dieng ye maaba ye a ka kalanw kɛra École nationale d'administration na a ka dɔnni kankuruyaliw sababu la Ousmane Tanor Dieng ka maabaya o jɔnna bɛɛ lajɛlen hakilina fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la politiki ko binakun kan kabini ni jamana ɲɛmaa kɔrɔ Léopold Sédar Senghor ani Abdou Diouf ka waati la olu ka fanga kankɔrɔsigiba jɔnjɔn kun don san 2000 de kɔnɔna na Ousmane Tanor Dieng ye a yɛrɛ ka baara bolodalenw nun don ni k'a ka siniɲɛsigi ta a yɛrɛ bolo fila kɔnɔ san 2000 ani san 17 Ousmane Tanor Dieng y'i kanbɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ ka sanga ni o jamana ɲɛmaasigi kalata jaabiw ye a nani jɔ jɔyɔrɔ sabanan na ni kuru 13 kɔri 5 ye 100 sara la sebaya dilen kɔfɛ jamana ɲɛma Abdoulaye Wade ma kabini ni san 2007 kalata ko fɔlɔ la premier tour o jaabi ma kɛ Ousmane Tanor Dieng fɛlata ye a y'a ka nisɔngoyaw jira san 2000 ani san 12 jamana ɲɛmaasigi kalata la a seginna ko kura ni k'i kanbɔ o n'a ta bɛɛ a garijigɛ ma se ka don jamana ɲɛmaaya la Ousmane Tanor Dieng kanbɔra jamana ɲɛmaaya ɲinini na Parti Socialiste fanga ɲini tɔn tɔgɔ la kabini ni jamana ɲɛmaasigi kalata kun fɔlɔw la a binna ka sanga ni jamana ɲɛmaasigi kalata kun filananw ye ni o ye second tour ye a y'i fanga fara Macky Sall fanga kan walasa k'o dɛmɛ ka sebaya sɔrɔ kabini ni jɛɲɔgɔnya baara donna Macky Sall ani Ousmane Tanor Dieng ni ɲɔgɔn cɛ maba fila ninnu ka jɛ sinsinna fo ka taa fɔ ko Ousmane Tanor Dieng ni binna Ousmane Tanor Dieng kɛra mɔgɔba ye min ye ɲɛmɔgɔya kɛ Haut Conseil pour les collectivités territoriales kunna fɔɲɔgɔnkɔ caman donna u ka fanga ɲini tɔn Parti Socialiste kɔnɔ fanga ɲini tɔn glomanw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Khalifa Sall ani o ma se ka ɲɔgɔn kan fɔ bawo kumana min na ni Khalifa Sall kun bi kanbɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ u ka fanga ɲini tɔn Parti Socialiste tɔgɔ la o ma kɛ Ousmane Tanor Dieng fɛla ko ye o de kama a ma sɔn ka dɛmɛ ɲɔgɔnya lase Khalifa Sall ma jamana ɲɛmaasigi kalata la san 2000 ani san 19 février kalo la a y'a ka jɛɲɔgɔnya kurakuraya ka ɲɛsin Macky Sall de ma walasa ka se k'o dɛmɛ ɲɔgɔnya ka sebaya sɔrɔ Senegali jamana ɲɛmaaya kunna Ousmane Tanor Dieng kɔni miniji dɔgɔyara furakɛli sen fɛ Faransi jamana kɔnɔ k'a si to san 72 de la. Benin jamana kɔnɔ Benin jamana ɲɛmaa Patrice Talon a ye sigiɲɔgɔnya don ani fanga ɲinitɔnw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmaa Patrice Talon ani fanga ɲinitɔnw ka ɲɔgɔn lajɛrɛ kɛra ka bɛn ntɛnɛndon juillet kalo tile 15 ma fanga ɲinitɔn minnu ni olu y'u ka sɛbɛnfuraw da k'a jira k'a fɔ u jɛra ni sariya kuraw talen ye walasa baara bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔ Benin jamana kɔnɔ mais kalo tile 20 tɛmɛnen kalata kɔmanga minnu kun wulilen do Benin jamana kɔnɔ ka sanga ni basigi tiɲɛnen de ye Benin jamana kɔnɔ Benin jamana ɲɛmaa Patrice Talon y'a kanu ka se ka sigi ka fɔ don jamana kɔnɔdenw kelen-kelennaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ u ka se k'u tile ɲɔgɔn ye ani k'u jɛya ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn fɛlata bɛɛ lajɛlen lamɛn ni ka baara kɛ ni bɛɛ lajɛlen hakilinataw ye o de kama a ka bɛn ni ntɛnɛndon juillet kalo tile 15 ye jamana ɲɛmaa dagayɔrɔ la jamana ɲɛmaa Patrice Talon ye wele bila Benin jamana fanga ɲinitɔnw ma a bɛ taa se fo fanga ɲinitɔn 10 fanga sinamatɔn jɛkuluw la minnu kun sen yera wasadensigi kalata baaraw la san 2018 avril kalo tɛmɛnen walasa u ka se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka masala ka bɛn ko caman kan min bɛ kɛ hɛrɛ ni wasa ye jamana ma lakanako ani basigi binakun kan fanga sinamatɔn jɛkulu cɛbɔ min ni ale kɛra ministre délégué kɔrɔ ye
ale kelen de ka fanga ɲinintɔn ma sɔn ka ye lajɛrɛ in kɔnɔ kɔnɔ tɛ jamana fanga sinamatɔn jɛkulu tɔndenw tɔw bɛɛ lajɛlen yera i n'a fɔ komi FCBE ni o ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Yayi Boni ka fanga ɲinintɔn ye ani USL ni o ye Sébastien Ajanvon ka fanga ɲinintɔn ye o fanga ɲinintɔn minnu yɛrɛ ye jamana ɲɛmaa Patrice Talon disi dabaga ŋanaw ye o fanga sinamatɔn jɛkuluw bɛɛ lajɛlen sɔnna ni ka jamana ɲɛmaa ka wele jaabi walasa sigikafɔ bi se kɛ damu ye Benin jamana kɔnɔ. Congo RDC jamana kɔnɔ Ebola banakisɛ yelen kɔfɛ Goma diɲɛ selegenani tɔnba bolofara min ni o bɛ ɲɛsin kɛnɛya ko ma Organisation mondiale de la santé OMS ale ye lajɛrɛba boloda Ebola ko kungan Congo RDC kɔnɔ Congo RDC jamana kɔnɔ Ebola banakisɛ jateminɛli ani a kɛlɛli kɛlen do baara gɛlɛmanba ye diɲɛ selegenani tɔnba ka bolofara min ni o bɛ ɲɛsin kɛnɛya ko ma ni o ye OMS ye o maa ɲɛma y'a jira k'a fɔ ko Ebola banakisɛ yelen min filɛ nin ye Goma kɔnɔ Goma ye duguba ye Congo RDC kɔnɔ min ni a sigibagaw bɛ t'u jɔ fo mɔgɔ miliyɔn 1 ni kɔ la o b'a jira k'a fɔ k'o ye siranɲɛko ani jatigɛla koba ye min bɛna kɛ sababu ye Ebola banakisɛ ka walankata wa Goma ye dugu fana ye dugu min ni a don ka bɔ ka ca u ni dugu wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanni feereko binakun kan paraɲɛba minnu kɛra banakisɛ in si la tununi kadara kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen kana se ka kɛ fu ye o de kama OMS y'a kanu ni ka sigiba boloda sigi ka se ka latigɛ teliyala don nataw kɔnɔ walasa ka se ka kuma Ebola ko kan bawo a bɛ ɲini kana kɛ diɲɛ selegenani bɛɛ lajɛlen kunganko ko ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ banakisɛ in donna Goma dugu kɔnɔ ka ban Goma duguden hakɛya bi t'i jɔ fo miliyɔn 1 ni kɔ la wa dugu min ni a don ka bɔ ka ca bana yɛlɛmata dun don o b'a jira k'a fɔ ko in kɛla bɛɛ lajɛlen kungo ye fɛn min yɛrɛ kɛlen n'o jɔrɔnako ani siranɲɛko ye o bɛ Ebola banakisɛ furakɛbagaw o maa 2 ka saya ko fɔ minnu ni u bɔnɛna u niw na Nord Kivu ka sanga ni u ka wulikajɔw n'u ka timinandiyaw ye Ebola banakisɛ kɛlɛli kadara kɔnɔ o kɛra sababu ye ni ka diɲɛ selegenani tɔnba min ni o ka baaraw bi ɲɛsin kɛnɛya ko ma k'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen ɲagami a bolo waati laban in na kabiri ni Ebola banakisɛ yera Congo RDC jamana kɔnɔ san 1 a b'o bɔ ni sigi min na OMS ka sigiko 4 de kofɔ walasa ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka ɲɛsin banakisɛ in ma u y'a jira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ Ebola banakisɛ in donna Goma dugu kɔnɔ ko siga t'a la k'a bɛ se ka Kinshasa faaba lasɔrɔ o de kama Congo RDC jamana minisiri min ni o ka caw bɛ ɲɛsin kɛnɛya ko ma ale y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛna tigɛ min bɛ kɛ sababu ye danga sigi banakisɛ in na a kana bɔ ka cari dugu kɔnɔ. États-Unis jamana kɔnɔ États-Unis jamana ɲɛma Donald Trump ye dantigɛli kɛ dantigɛli min sen fɛ a bɛ dɔgɔyalikanw lase démocratiw ka musobɔ 4 ma Donald Trump kɛlen kɔfɛ ka kala kari démocratiw ka musobɔ 4 na olu fana ye tajuru sara bere lasegin ka bɛn ntɛnɛndon ma min sen fɛ u b'u kan labɔ Ameriki jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma ka sanga ni Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka siya woloma dɔgɔyamalikanw ye ka ɲɛsin musobɔ 4 ninnu ma Alexandria Ocasio-Cortez n'o ye musobɔ ye New York Ilham Omar Ayanna Presley ani Razida Tlaib o musobɔ 4 ninnu démocrate kɔnɔ Donald Trump ka dɔgɔyamalikan ɲɛsina olu de ma musobɔ 4 ninnu ye jaabi lasegin ka bɛn ntɛnɛndon juillet kalo tile 15 ma Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump yɔrɔ ka sanga ni kunnafoni di kɛnɛ dɔ ye u y'a jira k'a fɔ ko ka sanga ni Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka dɔgɔyamalikanw ye ka ɲɛsin olu ma k'olu dadelen tɛna to bada musobɔ 4 ninnu y'a jira k'a fɔ ko waati sera jamana ɲɛma Donald Trump bolo a ka olu ka sariya sigilenw dɔgɔyali dabila. Ɲininikɛla minnu ni olu yɛlɛna sankolo la ni ka taa ɲinini kɛ astronaute d'Apollo 11 olu ka sankololayɛlɛ ɲinini ye san 50 sɔrɔ Neil Armstrong, Buzz Aldrin ani Michel Collins ye wulila Floride dugu kɔnɔ ni k'u kunda kabakolo ka ɲinini kadara kɔnɔ san 1969 ani 69 juillet kalo tile 16 walasa ka yɛlɛ kabanɔgɔ la ka taa ɲinini kɛ olu ka ɲinini baara nun ta don kana se bi ma o bɛ san 50 kofɔ o san 50 na ɲaɲaliw kadara kɔnɔ o ɲininikɛla 2 ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn ni tarata don ye walasa ka o ɲɛnɛmaya ani ka tasibila kɛ ɲininikɛla ninnu ye o ɲaɲali kɛnɛ sigira sen kan ni k'a labɛn NASA de fɛ walasa ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin ɲininikɛla ninnu ma minnu taara ɲinini kɛ sanni dugu cɛ ka taa ka segin n'a jɔra tarikuw kɔnɔ kosɛbɛ Neil Armstrong, Buzz Aldrin ani Michel Collins de ko don ka bɛn ni juillet kalo tile 16 ye san 2000 ani san 19 Buzz Aldrin ani Michel Collins ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲinan san na u si bɛ taa san 89 ani san 88 na u jɛra ka ɲɔgɔn sɔrɔ
ni k'u ka ɲininin don ɲɛnamaya. Ɲinininkɛla ninnu ka ɲininin taama in sanni dugu cɛ a kuntagala bolila tile 4 de kɔnɔ. Hali n'o y'a sɔrɔ maa 3 de kun yɛlɛnna ni ka taa ɲininin baara in kɛ ka jigin. Ɲinanta in ɲɛnamayali kɔni fɔra Neil Armstrong kɔ barisabu ka d'a kan ale fatura kabiri ni san 2000 ani san 12. U ka ɲinini ɲaɲali in kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn ni u ka taama nun ta wagati yɛrɛ ye coy taratadenw ka bɛn nɛgɛ kaɲɛ 9 ma o tɛmɛnen ni sanga 32 ye. Farikolo ɲɛnajɛ binakun kan Mali Egliw ye farafina bras de fer ta k'o tana niyɔrɔbatigiya sɔrɔ. A kɛra kari tɛmɛnen Palais des Sports la. A seereyara maa min fɛ Sirifila Jabaranso tɔgɔ la. Isuf Kulubali, Seydou Ɲare ani Ablaye Sogodogo de kun don. An ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Farsinajɛkɛla min ye kɛnɛ ye suragmɛta maa 300 ɲɔgɔnna na ka bɔ farafina jamana 11 kɔnɔna na. O de sen donna farafina ɲɔgɔn bolo da wuliko tana kɛnɛ kan. Tile 2 kɔnɔna na ni funangɛnw ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Walasa o ka lajɛ jɔn bɛ se ka jɔn ka minɛn ta. Bara kuncaw la Mali jamana ye farafina den bɛɛ lajɛlen ka minɛn ta ni k'i jɔyɔrɔ gale la. Pempe sanuma 35, warijɛ 43, zira 27, wali kelen daguru ɲɛ kelen na. A fɔ pempe 115, Mali o de ta ni k'o bila a ka wagane kɔnɔ. Jɔyɔrɔ 2nan bɛ jamana min bolo o ye Misira jamana ye. Pempe sanuma 17, warijɛ 4, zira 43, wula k'o jɔn o ye wali kelen. A fɔ pempe 21. Jɔyɔrɔ 3nan o bɛ Nizeriya jamana de bolo. Pempe sanuma 3, warijɛ 1 ani zira 2. Mali ma dan jɔyɔrɔ gale tilama ma. Ezabu bolodala wane kine bolo kan. O ye Maliden ye a tɔgɔ de ye Ablaye Sisoko o b'a wele ko Alma. A bɛ bila maa min nɔ la o wulikajɔ in da fɛ o ye Cheikh Oumar Diallo ye n'o kama ko danger a y'o ka minɛn de ta. Cameroun jamanaden Julien Bungsong o min yɛrɛ ye kulo in yɛrɛ gafetigi ye o de ye numanbolo boloda wane ye farafinagun kan. Ko in labɛn ko ɲuman a bonyana karama Mali jamana ye jɔ n'o tɔgɔ duman fɛnɛ ye. K'a fɔ jamana in bana t'a la denmisɛnw caman b'an bolo u ka kɛnɛw nin na donc o de kama an ye nin kɛnɛ sigi. Anw ye kɛnɛ sigibagaw ye denmisɛnninw de y'a kɛwale kɛbagaw ye donc k'a yira k'a fɔ u ka ca Mali la yan minnu ka kɛnɛ bana t'u la donc ka na o yira en tout cas jamana bɛɛ la k'a fɔ a ye na an k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ nin fête in kɛ cogo min na parce que en réalité badenya baara don an tɛ fɛ en tout cas a ka kɛ ni rivalité dɔ ye a ka kɛ ni juguya dɔ ye donc an b'a lajɛ k'a kɛ fête okumu ye donc an y'o kɛnɛ de wele ka mɔgɔw sigi o kan u ka n'o organisation in lajɛ k'a d'u ma surunyala k'a labɔ dugujanw na ganaw la ka na n'a ye Mali la pour que bɛɛ k'i ka tata t'a la niveau ka ɲi kosɛbɛ parce que bras de fer nin technique b'a la dɛ maa min t'a dɔn a bɛ k'i ɲɛna ko ka bolow minɛ dɔrɔn o y'a bannen non o t'a bannen a technique ka ca jɔcogo b'a la i kurucogo b'a la tɛgɛw doncogo ɲɔgɔn kɔnɔ o b'a la arbitre b'aw labila wagati min na o b'a la tɛgɛw dali o cogoya dɔw b'a la a bɛ jɛngɛn cogo dɔw la a bɛ jɔ donc a baara ka ca donc niveau in a élevé no kosɛbɛ parce que jamanaw bɛ yan olu ma deli ka compétit Afrique yɛrɛ o Égypte olu bɛ compétit mondial dɔrɔn de la. Depuis 2001 u ka agrément b'u bolo et bi bi Dieu merci u sera ka fɛn caman kɛ jamana min kɔnɔ ni jateminɛ RDK caman bɛ yen garde corps caman bɛ yen dɔw bɛ baara kɛ président dɔw bɛ baara kɛ primature la franchement u ka sport ni a canalisé don et ce n'est plus un sport barbare mais bi bi ni farikolo ɲɛnajɛ min don a bɛ adamaden nafa a bɛ adamaden nafa et puis a yɛrɛ y'a ye parce que au départ engouement tun tɛ yen mais bi bi ni bɛɛ bɛ fɛ ka don a la bɛɛ de fɛ ka don a la a diyara anw bɛɛ an ka ministre yɛrɛ n'i y'a jateminɛ ale fana ye sportif de ye sportif de a diyara ye kosɛbɛ a y'u dɛmɛ a seko n'a damayira bɛɛ la mais min a ko k'a bɛ min kɛ sisan pour que fédération ka yiriwa fo ka former de o yɛrɛ ye bi bi ni mankan o mankan fitinin minnu b'a la les petits couacs là parce que an ka mɔgɔw ma former ka ɲɛ n'u former ka ɲɛ dɔrɔn a b'a la problème si tɛna ye a ko la a don ko ni Ala sɔnn'a ma vraiment formation ko nin a fédération min a ta mais appui le département sera que l'appui a bɛ se ka appuyer min na a b'o appuyer mais a fɛn b'o yɛrɛ la dɛ a fɛn b'o fédération yɛrɛ la olu min n'a projet ye ni état bɛ se ka min kɛ k'o accompagner o accompagner mais initiative fɔlɔ kan ka bɔ olu de la. Ka kɛ ni nin jaabi ɲumanw faralen ye ɲɔgɔn kan boloda n'an kama ko bras de fer gunungo min kun jatilen don ka kɛ wagabɔnw wali kelen maa minnu tɛ kala la olu ka ko ye bi jamana maa ɲɛmɔgɔ kelen bɛ nin k'a jate maa sabaw ka baaraw fɛ wali kelen ka kɛ farasinaɲɛ la makama dɔ ye jamana in kɔnɔna na nin kɛra in yɛrɛ denba jala tun bɛ maa min bolo o de ye jamana maa ɲɛma furumuso ye Keita Aminata Maïga.
o de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni tuma ye aw ni ce a ka ɲamadalu la a k'an bɛn waati wɛrɛ nataw